armée ni Assimi bi discours jateminɛ ani Sadio Kamara ka visite ani Burama Soumane kuma fɔ a bɛɛ bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na tu sais ballontan ye kulonkɛ de mais kulonkɛ sɛbɛlama de don parce que hadamaden dɔ de ka dahirimɛ b'a la vie de b'a la fɛn kelen bɛ se ka maliyɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bi o ye ballontan dɔrɔn bi hali n'i ye nin coupe in ta fitinɛ caman bɛ a bɛ se a bɛ caman bɔ a la m'a fɔ ma parce que an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn dɔ la donc k'a fɔ kan ni jɔdaba de bɛ Mali ka bɛɛ ni kelenya la an bɛ dugawu kɛ Ala ka taa ni ka segin nɔgɔya u ye Ala ka se bɛɛ kama ok Bobo an bɛ don an ka ɲininkali kɔnɔna na an b'a daminɛ min na an bɛ k'a mɛn ko usine tigi dɔw bɛ yen k'olu bɛna taa grève la n'o ye minnu bɛ nɛgɛ transporter ka don anw fɛ yan nɔ ka tila k'a feere tuguni an dɔw bɛna taa grève la an bɛ se k'a kun dɔn u bɛna taa grève la kun jumɛn na ko Musa ne jigila misɛnyara kosɛbɛ miiri janyana quoi Mali tɔ kɛra i b'a la kali ko tigi tɛ Mali la ça fait quoi non minnu bɛ jamana in yɛrɛ nafa bɔ a tɔ nana kɛ ni Mali yɛrɛ min farati yuruguyurumɔgɔw bɛ sɔn ka Mali yɛrɛ attaquer don dɔ la quoi parce que i b'a dɔn ko suyɛli kɛra droit ye dɔw bolo suyɛli yɛrɛ kɛra hakɛ ye quoi wayi suyɛli c'est devenu un droit pour certains suyɛli yɛrɛ kɛra hakɛ ye an ye chinois ta fɔ yan chinois kelen bɛ ka kungo kɔnɔna bɛɛ araser chinois kelen bɛ bi a bɛɛ n'Ala na kira cɛ n'i bɛ kuma bi f'i bɛ maloya autorité dɔw kelen bɛ ka jamana ta k'a di chinois ma dɔw bɛ ka fanga ta k'a bila chinois ka bolo kan u bɛ ka jigin jamanadenw kan i b'a fɔ fɛn wɛrɛ an bɛ chinois ta kɛlɛ la an b'o sɔnja la indien bɛ ka don sugu kɔnɔ ni minɛn ye i b'a kali ka fɛn wɛrɛ t'a la quoi commerçant bɛɛ sigilen don an b'o la kuma min na an ɲɛ bɛ mun na tugun libanais minnu fana bɛ nɛgɛ baara kɛ Mali la yan o libanais de fana k'olu bɛ taa grève la wa grève dɔrɔn tɛ dɛ ko grève illimité Musa kun tɛ se ka fɔ ni ne y'a kun fɔ non ni y'a kun fɔ mɔgɔw bɛ vidéo tigɛ mɔgɔ ni ma ni mɔgɔ bɛ vidéo lajɛ bilen ni y'a kun fɔ ne ma da la ni maliyɛn tɛ ɲugun vidéo yɛrɛ partager la quoi Musa a bɛ wagati jan bɔ DGCC n'o ye direction générale de concurrence et de commerce ye u ye laɲini dɔ kɛ ka kɛɲɛ ni so b'a la ka bin Mali kɔnɔ sisan Moribabugu mairie binna ka denmisɛnnin 4 faga ACI kɔnɔna la étage dɔ dafalen bɔra k'i bin dugu ma fɛn min ye point G gazi bɛ mara yɔrɔ min na o so fɛnɛ b'a la ka yɛrɛyɛrɛ u ye mɔgɔw bɔ a kɔrɔ sabu n'a kun binna ni gazi ye Bamakɔ bɛɛ de kun bɛ mɛnɛ Bamakɔ bɛɛ de kun bɛ mɛnɛ so dama b'a la ka bin nɛgɛ bolo bi nɛgɛ tɛ sow la sow gulonnen don tafan tɛ sow la donc DNGC ɲɛmɔgɔyaso de ye an ma mɔgɔw wele n'o ye agence malienne de météorologie ye olu de bɛ sumani kɛ k'a daminɛ station ka taa bila nɛgɛw la ka taa bila ji ni poids ma fɛnw na mesure ni poids fɛn o fɛn tɔgɔ ko sumani olu de ka baara y'o ye donc olu de y'a ɲini DNGC de y'a ɲini an ma fɛ ko ka yala k'a lajɛ so b'a la ka bin sisan dɔw binna dɔw b'a la ka bin a kɔlɔlɔ bɛ ka la ka bonya ko ka lajɛ min don u donna sugu kɔnɔ u y'a lajɛ fer min ye fer 12 ye o taara sɔrɔ ye 10 de fer min kan ka don so la n'a bɛ kɛ poutre ye so la n'a bɛ kɛ o kuma na fɛn min ye ka auvent ni fɛnw bɛ bɔ n'a ye ni charge yɛrɛ kan ka sigi ale kan ni poteau bɛ kɛ n'a ye o fer ye o ye 10 de fer minnu bɛ yen n'o ye 10 ye u taara contrôler ka taa sɔrɔ est-ce que b'a kalama o ye 8 de fɛn min ye 8 ye u taara sɔrɔ o ye 6 de fɛn min ye fer 6 ye o ye 4 de donc sow tɛ ka norme foyi respecter bi maliyɛn bɛ kɔnɔ gan de la so b'a la ka bin n'a fɔra ko mɔgɔ yɛlɛmali ka so kɔnɔ so kun ye hɛrɛ ye mais bi so dɔ kɛra bɔnɛ de fer commercialisé lenw de bɛ yen u bɛ don n'a ye cogo min na u bɛ don n'a ye ten donc libanais ninnu ka société ni ka usine ni olu bɛ taa nɛgɛ ta ka na n'a ye de nɛgɛ ta ka na ka sɔrɔ k'a moule dilan mais u bɛ nin moule min ye ni min ye 10 ye 12 ye o ye 10 ye e bɛ taa nɛgɛ san ko 12 b'i bolo e bɛ taa nɛgɛ san ko 12 b'i bolo k'a sɔrɔ usine bɛ ka 10 de bɔ k'a d'i ma
DNGC ɲɛmɔgɔyaso de ko contrôle kɔfɛ kuma bɛɛ gɛnna ka jɔ o la ko bon pour que n ka se ka intention d'aw ma a ka taa nɛgɛ baaralama min bɛ ta ka na n'a b'a tigɛ k'a gɛn ka kɛ 12 ye ka kɛ 10 ye walasa n b'o intention d'importation da aw ma a ye na engagement signé k'a fɔ ko désormais ko aw bɛ nɛgɛ min dilan k'a bɛ norme bɔ u y'a dɔn sisan n'u ye engagement signé u bɛ taa kaso la est ce que nin ye kuma jugu ye a ye na engagement signé n tɛ importation di mɔgɔ si ma a ye na cahier de charge signé a ye na engagement signé k'a yira k'a fɔ ko je m'engage norme min fɔra nɛgɛ la ni 12 ye n bɛ 12 dilan ka kɛ 12 ye n bɛ 8 dilan ka kɛ 8 ye n bɛ 10 dilan ka kɛ 10 ye dɔw sɔnna ma libanais dɔw k'olu t'o signé wayi olu t'o signé parce que o tɛ Mali sariya kɔnɔ k'a fɔ k'olu ka engagement ta ko k'a fɔ k'u bɛ fɛn dɔ signé ko k'u engagé k'a fɔ k'u bɛ norme respecté ko t'olu ka engagement kɔnɔ k'u t'a signé libanais ka grève kun de ye nin donc olu bɛ taa grève la olu t'a signé dɔw y'a signé dɛ olu b'a la k'u ka baara kɛ sabu ko intention tɛ ka di intention bɛ ka di dɛ le DGC le directeur général du commerce et de la congrès du commerce il demande juste que a ye na dɔrɔn a k'aw bɔ n'o bila papier la ka engagement signé k'a fɔ désormais norme min fɔra parce que an b'an ka contrôle kɔfɛ il s'avère que nɛgɛw hakɛw dafalen tɛ nɛgɛ minnu bɛ bɔ kɔfɛ u bɛ nɛgɛ minnu dilan n'u bɛ bɔ n'a fɛn ye kɔfɛ ka na u kan ka taa kaso de la u ma taa kaso la dɛ jamana ma nin si dɔw kan jamana k'u ma dɔrɔn a ye engagement ta a k'a fɔ k'a bɛ norme respecté k'u t'o de kɛ wa ni jamana ma intention d'olu ma parce que Mali y'olu sago ye k'olu bɛ taa grève la an ta kelen don n'u taara grève la n'u donna usine kɔnɔ to i ka ci b'an tɛgɛ kɔnɔ anw bɛɛ bɛnnen o kan ni libanais ninnu taara grève la k'a sababu kɛ ko parce que u bɛ ka nɛgɛ kolon dilan maliyɛnw ye ko maliyɛnw b'a la ka sa ko autorité ye jɔ a jɔyɔrɔ n'u taara grève la ni usine seginna ka wuli tu ka fɔ ma to an bɛ usine installé ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini ka usine d'o ma n'u bɛ min kɛ u b'o kɛ maliyɛn joli sara so bin na denmisɛnnin joli sara so bin na mɔgɔ joli bolofɛn tiɲɛna so bin na anw ma plainte don aw kama k'a fɔ k'a ka norme respecté aw ka taa grève la a ye taa n'u taara Musa ne fana ye layidu d'i ma usine a bɛ ta k'a di maliyɛn dɔ ma a bɛ baara kɛ n'u y'u tɛgɛ da usine kan to e fana k'a fɔ ne ma ko ne tɛ cɛ an bɛ Mali kura de la koyi fanga bɛ don état la de fanga bɛ don jamana la de donc ninnu ye manamana ko danw de ye jamana kɔnɔ comme si vous dites un état sérieux e bɛna fɛn dɔ dilan jamana kɔnɔ o de y'a to maliyɛn bɛɛ ka DNGC directeur kura in bɛɛ ka a accompagner k'a apprécier maliyɛn bɛɛ ka fara nin cɛ in kan parce que i b'a dɔn k'u u ka ça veut quoi Mali gɛlɛya bɛ Mali commerce de la non an ka te unda min fɔlɔ Musa nin de ye te unda ye n'i tɛ se o la i b'a fɔ ko kanda te unda o de kɔrɔ arabu bamanankan na ko kanda ka mɔgɔ kanda ka mɔgɔ kanda ayiwa Touré i y'a mɛn n y'a nɛnɛ k'a lajɛ te unda bɛ cogo di banna nin de ye te unda ye ayiwa ko Mali commerce de kɛlen don ka Mali commerce de kelen bɛ baya ye bi o kelen bɛ baya ye cogo min na bi Mali kɔnɔ déclaration min bɛ kɛ au niveau de la douane o caman ye nkalon de ye Musa n bɛna bɔ ni dossier kelen Mali kɔnɔ n b'a dɔn dossier in kɔfɛ n bɛ taa kaso la non duwawu t'a la o an b'an yɛrɛ lasiran kaso ɲɛ mɔgɔ jugu t'a dabila u b'a fɔ dossier dɔ ma douane na ko bere n bɛna bɔ n'a dossier les magasins sous douane là ah non c'est que ni Asimi ka wuli ka jɔ tɛ n tɛna ni ko ni bɛ dossier in n bɛna n da don a la dossier in tɔgɔ ko bere les magasins sous douane kɔsa in na u ye douane chef dɔ la wuli ka bin a kan k'a la wuli n bɛ tila ka na n'a ye a la wulila kun min na n b'a fɔ maliyɛnw bɛ bɔ a kalama douanier fɛn fɛn impliqué don a dossier la n bɛ bɔ n'a bɛɛ tɔgɔ ye transfert minnu b'a la n bɛ bɔ n'a bɛɛ tɔgɔ ye n bɛ bɔ n'o ye k'a di maliyɛnw ma ka sɔrɔ ka taa n da kaso la ça je vous promets parce que a tigi digilen don kaso mɔgɔ datugu de la mais ni zen jamana b'a jɔ a jɔyɔrɔ bɛ ne bɛ taa kaso kɛ maliyɛnw bɛ lafiya
wallahi billahi yen kali meta kasoke ça va attirer magasin soudan ni dossier soit là baby re enfin ou ba meta kasoke parce que on va dénoncer transit mba kofe on va dénoncer parce que Mali économie Mali un salaire de quoi d'autres cas dédouanement qui à coût élevé d'autres qui à coût bas à un bas prix kani sigi non mais ameta jamana ngono ni commerçant sarote Mali ko banéya ni Mali commerçant sarote Mali ko banéya chinois banque indien banque commerce fait tout même dédouanement fait tout les choses ne sont pas maintenant en règle ameta mi jamana ngono ameta mi ils étaient jamana kono fende jamana kono commerce mi fene be anta saka fenko la do de kam ko be na kana il y a prix sigi akadémiquement c'est fini allez dossier de un prochain dossier aba fo ko magasin sous douane natiso la a duguma sara ko bere ame kuma bloka ok bubu amba kunche ne miye jawe ngal do ka ma fere bolo ay fo ta go miye oye aya clip la na ida bala ne bala ka fo ko yag teno non au dossier mba ni fe kana dossier complet de do a dafalen de do ari yari kaburu be oram na ma ro fo yi non am ba challenge te yadi ala kaburu be oram na ya shu do oram na ma fi c'est une émission à part question mbere bolo anyama la bolo siraka ko famille docteur Oumar Makoye ko ay kuma kanu fo kanyasi anga partenaire mbe kidal kay kuma kanu fo kanyasi ulma kayra ka fo kube ka communiquer ko alema janu ko be ka deunta ko ka population segere akaw joro billahi ni ala ni kra akaw joro ça va tangue do maga sakri sagara saraka Mali kelela Mali ko te banque wallahi atangue do mi jo saraka joro ki yere ni mun di ka rega saraka Mali kelela Mali ko te se ka ban min ala je mu ko tono la je commerçant ko hake développement mais moni dona dossier ibina dossier ko jante aya bubu so da ma boy ngala ngal kelen ko menefe o musa ta to de ko ka da na assisim siga fo minke mo ko taw mbala ka fo ko yala ma ani ben ba ma ci ke wallet la mo ko de na siga masala tuni ina fo accord d'Alger ka wo be ko siga fo model men tuni asima fa kamna siga fo da ko dialogue intermalien ani jonu che non siga fo te kuma nyoya ni siga fo ani kuma nyoya o kelente ani mo chite sigi tungu kuma ɲɔgɔn ka don Mali ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn bɛ kɛ mais mi jɔn tɛ cogo di Mali ko de don jɔn tɛ cogo di a kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye transition bɛ bolo min k'a tɔ taara min o bɛ ɲɛfɔ Amina bɔra transition kɔnɔ o bɛ ɲɛfɔ a bɛ fɛ ka kɛ cogo min na o bɛ ɲɛfɔ aw mana min fɔ Asimi furanna bɛ baara kɛ ni jamanadenw ka hakilina de feuille kura min bɛ n'a b'a d'a ma a bɛ baara kɛ n'o de ye a kun ye nin dɔrɔn de ok ne me songa dasigi anga be jam kana ni kuma kun kuma mi bolo cha kan te musa kuma kun je kuma mo kun je ka ba aya ka bela jele foga